Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Ambaden TV shirifula la jabagaw Mali kona ni Mali ko kan wala nyuma do foli be ka tasaw kelen bela jelema faw sigi rawla an kelen ko fe ala fama tanu ni nga barkada ame soli kiro la beli kanu de Muhammadul Mustafa ana so dinga son ma na sahaba nyuma ani mo kelen fe tura la bara nyuma ke fu ka tasi la hara jodun kenema ala kanina o bela jele o jama kulisanu manunna o ko fe ambola doniya ka fo bi ambe dedugu mimbe Burkina marala ka bene mauludu baye ala kira kishin nema baye no ya ka bangeni keneye ne la daye san anga ustazi no de ustazi yaro drisaye abeni kene bayin la yenema ya dedugu dugu kononana kadaka imana fon feke ala kira kula ye doni ne ke kadaka ala kira kishin nema baye aya manton bonya ne bonya ko chamaye alhamdulillah ore hukum kononana anga karamogo ayeni kene bayin sigi jamiyatul amsardin ka tonde chesirlim badu de dugu kononana alhamdulillah mi bara bela jelen kera février kalo samba fla ni mugan woro anga dugu maba wolelen chama ku mekene kan ule da kurien flam fo anga jango la jenyogon fe walada mi tumine bolo suina kala se awuma o de walada flai o walada folo o be boli silamaya ka danaya bu folo fen jumele la a filana o bina boli silamaya tiɲɛ fen kan o walada fɔlɔ silamaya ka danaya fɔlɔ fen jumɛn de kan silamaya ka danaya bu fɔlɔ ala n'a ka kira de kan danaya bu fɔlɔ jumɛn de la danaya bu fɔlɔ kira la munna danaya bu fɔlɔ kira la sabu ale de ko ala bɛ k'an k'a bato mun ye da kira nin yɛrɛ la ne dara kira la n'a ka jogo ɲumanya ye o ye jogo ɲumanya jumɛn ye ka kɔn a ka kiraya ɲɛ makankaw y'a wele ko Muhamadu tiɲɛtigi danayamɔgɔ o kɔfɛ a ma kalan faso a ma kalan jamana wɛrɛ a ye fɛn fɔ an ye don nataw la dɔnnikɛlaw ma se ka min ɲɔgɔnna fɔ an ye fɛn b'o la min kɛra ani min bɛna kɛ ani min ma kɛ fɔlɔ o dɔ ye sankolo ani dugumakolo o bɛɛ ye ala ta ye maa si ma se k'o tigiya wele a yɛrɛ la fɔlɔ fo sisan. Bade silamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an sago d'an ma ala k'an laɲiniw dafa a bi su in na an nusɔ ka di an bɛ kuma ta an ka président ba tɔgɔ la n'o ye Zo Isufu ye degun b'a kan n'o tɛ an dɔ tɛ se kuma na an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ sen o se yan mawuludu ni mɔgɔ kelen ta tɛ an ɲɛ bara an b'a édition min na a bɛ fɔ ko édition 7 7e édition vraiment donc a bɛ ka bonya ka taa a san 7 le ni an baara vraiment a labɛnbaw an bɛ foli lase o ma muso minnu ye baara tobiliw kɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo min o min ye dɔrɔmɛ 1 don ni mawuludu nin na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Badiri a n'a kɔrɔw a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen an b'o bɛɛ lajɛlen fo u ka ŋaniya ɲumanya la n'olu sera ka fara ɲɔgɔn kan san o san n'o bɛ ni mawuludu ni labɛn kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka garisɛgɛ ɲuman di o ma o garisɛgɛ minnu bɛ yen ala ka yiriwa ayiwa an tɛ se ka bɔ kuma na cɛ min ye hakili ɲumanya ta k'a to Bamakɔ Bangɔni na k'an bɔ Jɛnɛyara yan ka to Bamakɔ Bangɔni na ka an bɔ Suɲɛni na yan k'e to Bamakɔ Bangɔni na ka an bɔ Mɛsido na yan n'a bɛ fɔ a ma ko Kamaludin Sarafudin Baharudin Aseyid Sherif Usman Madan Aidara. N'an bɔra yen an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan
cɛ fara muso kan yɔrɔ jan fara yɔrɔ suru kan an ka foni b'a bɛɛ lajɛlen ye wa an b'an karamɔgɔw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini faamaw la faama fɛ ala k'a kɛ nin kɛnɛ ni bonya kosɔn ala k'an ne na hami dilan o kɔfɛ foni ni baraka da ani waleɲuman dɔn an b'o kɛ an karamɔgɔ ye n'o le a Seri Usumani Madani Hayidara sabula ale le ye anw bila nin baara ninnu na an bɛ faamaw la faama deli si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o kalifa an na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a sen ta ka na kɛnɛ de kan ala ka sɛgɛn tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'an kan ala ka wuli ka bɔ yen hɛrɛ baraka ala k'a suru an bɛɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ degun o degun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan ala k'a wuli ka bɔ an kan degun o degun bɛ an kan ala k'a wuli ka bɔ yen ala k'a wuli ka bɔ yen hɛrɛ caman b'a ala k'a suru bɛɛ kan nafolo baraka ala k'a suru kan miliyari caman ala k'a sɔrɔ baraka don la ala k'a sɔrɔ suru an bɛɛ kan k'a sabati ka baraka don la karamɔgɔkɛ min bɛna dɔ wajulu kɛ bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɛn sabati a ka lɔɔni ala k'a jiidi a ka lɔɔni ala k'a jiidi ala k'a wasa ala k'a kɔrɔta n'an bɔra yen n bɛ dɔgɔ kɛra an ka Badiri Disa Yaro min bi y'a ka denmisɛnya bɛɛ ta ka a kɛ ala ko ye an bɛ dɔgɔ kɛra ye ala k'a dɛmɛ ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a dɛmɛ n'a kɔrɔ ala k'o dɛmɛ ala k'o bɛn kelen ma yarulakaw bɛɛ an bɛ dɔgɔ kɛraw bɛɛ ye ala k'o dɛmɛ ala k'o gɛrɛsɛgɛ fɔni ala ka hɛrɛ caman. Donc an bɛ Badiri fo ne yɛrɛ b'a fɔ ko n burankɛ an b'a fo an b'a barika la san o san dɔ bɛ fara jama kan an b'a la deli hali bi dɔ ka fara jama kan ka se ka courage ta ka dugawu kɛ jamana ye koba lo ka se ka mawuludu sigi koba lo donc an bɛ foli kɛ fɛn o fɛn sera ka dɔrɔmɛ kelen don a la ala ka alijana kɛ a sara ye an minnu fana bɛ yen dugawu min bɛna k'an ye ala ka dugawu minɛ an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka karamɔgɔ Danboyi fo k'a barika la ani kekunu ani kelon bɛɛ an bɛ to o yɔrɔ la ka foli kɛ an fakɛ ye min sababu kɛra ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ala ka ɲɛnama hinɛ ka anw yɛrɛw ye ansar dini bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bolo fila b'an kɔ a bɛ yafa a ma kosɛbɛ ko n'a cogo la an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔba yɛrɛ min ye Usumani Madani Hayidara ye ale sababu le y'an kɛ ɲɔgɔn kan a k'anw kisi ka bɔ a ka wuli jugu tɔɔrɔ ma a ka danfɛn jugu tɔɔrɔ ma danfɛn min ni Alahu Taala y'a farilabo ka bɔ a ka nɛɛma kelen kelen bɛɛ ni Ibilisa ye n badenw o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ tanto kɛ Alahu Taala ye masa min ye anw fara ɲɔgɔn kan a fɔlɔ a y'anw kelen kelen bɛɛ dan k'an kɛ adamaden ye an bɛ Alahu Taala tanto o la o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila k'anw kɛ silamɛw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka Muhamadu mantoya di anw ma anw tilara ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka Muhamadu ka mawuludu kɛ Muhamadu ko ye jumɛn ye Alahu Taala de ko kuranɛ kɔnɔ kul in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni n badenw Alahu Taala de ko n'an mako b'ale Alahu Taala la k'an ka tugu Muhamadu kɔ ayi i tɛ se ka Alahu Taala sɔrɔ fiyewu f'i ka tugu Alahu Taala de kɔ Alahu Taala ko n'a tugura Alakira kɔ min Muhamadu ye ne Alahu Taala bɛ sɔrɔ ka a kɛ aw fɛ ne Alahu Taala bɛ sɔrɔ ka aw kanu n badenw. O kɔfɛ an ka président ba n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye Nakanabo an b'a fɔ ka barikada ka waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ a cayara an bɛ dugawu kɛ a ye hali bi ala ka si d'a ma k'a mɛn an ɲɛfɛ hali bi o kɔfɛ an balakaw an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'u fɔ k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a deli ala fɛ hali bi ala ka an n'u sabati nin baara ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu ka sɛgɛn ni fanga ka bon a bɛɛ lajɛlen na o la an bɛ dugawu kɛ o ye baara nafa ala k'a mɛn ka an n'o kɔnɔ o kɔfɛ an b'an ka sécuritéw fo k'an ka organisateurs fo ka tila k'an ka gardiw fo mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ nin kɛnɛ in kan n'a bɛ baara dɔ kɛra an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ n'an bɔra yen ni ala sɔnna dugu in dugutigiw an b'u fo a alimamubaw an b'u fo a faamalamɔgɔw fo ka se u ka yɔrɔ jɔsila ma an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye
o kɔfɛ an b'an ka capitaine fo capitaine Ibrahim Traoré a n'a ka gouvernement an bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma k'a deli Ala fɛ Ala k'a n'o lakisi Ala k'a n'o latanga o bɔtɔ Ala k'o tanga o segintɔ Ala k'i tanga o mako bɛ min na jamana in kɔnɔ Ala k'a kɛ jamana jugu Ala k'o fanga ban Ala k'o kɛ Ala ka Ala y'a bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillah n'an bɔra yen an bi an karamɔgɔw fo an b'a an ka kaidoruhu fo n'o ye zamzamiw ye sihabu dini kamalu dini izatu dini nebrasu zamani sa'adul awani fasihul lisani cɛ kelen min diɲɛ bɛɛ bɛ cɛ kelen min ɲininka a tɛ découragé a bɛ bɛɛ ka ɲininkali jaabi kelen kelen o la an b'a fo k'a ɲini Alahu Taala fɛ sijan ni kɛnɛ in lafiya Ala k'a di an n'a ma an b'a kɔ cogo min na an b'a deli Ala fɛ a y'an bila sira min kan Ala k'an balo o le kan Ala k'an faatu o le kan a bɛna wuli yɔrɔ min na jɔ don Ala k'an yɛrɛ ye Ala k'o kɛ Ala ka Ala y'a bonya kama o la an bɛ Ala fo ka bureau international fo ka Burukina bureau national fo ka tila ka a cercle na régional na a commune k'a bɛɛ fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen ye kasa tan u ka ulu karamɔgɔw k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ani mɔgɔ minnu ye nin kɛnɛ in labɛn an b'a deli Ala fɛ Ala k'a kɛ an n'u ye dalu ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ donna la yarabi Ala k'a kɛ an n'u ye nafa ye an tɛ ɲinɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ fɔ an ka sababu ɲuman fɔ min ye n se yan nɔ n'o ye Usazu Darabo ye Ala y'a latigɛ waati tɛmɛnenw na an ye ɲɔgɔn dɔn Bamako o la a ye n kanu ka kanu ɲɛ yira n na n yɛrɛ y'a kanu ka se ka na n sen jɔ a sigiyɔrɔ dɔn k'a dɔn k'a ka denbaya dɔn o la o ye an tɔɔrɔ bɛɛ ka ko ye o la an b'aw bɛɛ fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn kɛnɛ sigira hɛrɛ la yarabi Ala k'aw ye hɛrɛ la Ala k'a kɛ wasa ye Ala ka basigiw dan to an b'a latanu ka latanu ko kɔrɔ kan ka barika la Ala ye masa min ka kan ni barika la ye ayiwa san caman tɛmɛna an bɛ to ka ɲɔgɔn kunbɛn yan alihamudulilayi Ala ye bi jira an na ayiwa an ka limamu a ma yan sɔrɔ a ma kɛnɛ sɔrɔ a ko cogo o cogo ko an ka bama ka kɛ ale sen ye an ka kɛ a da ye ka na foli di jama ma ale tɔgɔ la o la an bɛ jama bɛɛ fo fo fɛn y'a sen ta ka na ka bɔ yɔrɔ jan ka bɔ yɔrɔ sunu limamu ka folikan don ko a bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo hali bi k'Ala ka sigi kɛ hɛrɛ ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la. an bɛ foli di ka di jo ma an ka min kɛra sababu ye k'an sigi yan o ye jo ye Seydi Usmane Madani Hayidara ale de kɛra sababu ye k'an bɛɛ kɛ fa kelen ba kelen ye n'an y'ale fo an ka a ka lasigidenw min bɛ yan a man kɛnɛ Ala ka farikolo kɛnɛya a filanan min bɛ yan o ye kunbala karamɔgɔkɛ olu de ye karamɔgɔ Hayidara ka lasigidenw min bɛ yan an bɛ foli d'u ma an bɛ dugawu k'o ye bana jugu min bɛna an tɔɔrɔ an bɛɛ Ala ka a bɔ an kan ka bɔ an kan Ala k'an ka farikolo kɛnɛya min kɛra sababu ye an bɛ yan bi o ye yaro diri ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a sabati a baara kan a kɛra samɔgɔ ye a b'a fɔ ka ko nin bɔ an bolo mais ni Ala sɔnna an fana bɛ labɛn na an bɛna wuli ka sen nɔ ta an bɛna ale sen nɔ ta an tɛ se k'a bɔ ale kan parce que ale y'a daminɛ an b'a ɲini Ala k'a nɛn sabati tiɲɛ kan an b'a ɲini Ala k'a nɛn sabati tiɲɛ kan. an bɛ foli lase kɛnɛ tigi ma n'o ye dɔnnibagaw ka dɔnnibaga ye karamɔgɔw la karamɔgɔ n'o ye Ba Madani den ye Basita Tarawele den ye Hayidara Ala k'an nafa n'a barika ye o kɔfɛ an b'an ka tɔntɔn fo n'o Idrisi Yaro ye k'a ni ce a yɛrɛ ye k'a sɛgɛn bari san o san ale de bɛ nin kɛnɛ nin ɲɛnamaya a b'a kɛ ni laɲini mun ye Ala k'a sara k'a di jinɛ ye ale le ye nin kɛnɛ nin baya ta ka di anw ma a ka laɲini min ye diɲɛlatigɛ nin kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya ye a ka du ta fanga Ala k'a d'a ma a y'a nafolo dɔrɔmɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la Ala ka miliyari segin a nɔ na Ala ka den bɔ a la min bɛna nin kɛnɛ nin ɲɛnamaya fo ka tɛmɛ a yɛrɛ kan o kɔfɛ an baw bɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo an karamɔgɔbabaw bɛ yan an ka malimatiw bɛ yan an ka perezidantiw bɛ yan an b'o fo k'Ala ka san wɛrɛ jira an na ka san hɛrɛw caya o kɔfɛ ne yɛrɛ fa bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Dafina Wariju ye n'o ye Serifu ka jatigi ye
n'o ye ne fakɛ ye Abdurahmane Darabo sijan ni kɛnɛya Ala k'a d'an ma Ala ka labanko ɲuman d'an ma a ka du ta fanga Ala k'a d'an ma o kɔfɛ ne min sotigi fo n'o ye Tarawele farigan min b'a la ma se ka yan sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ bi kɛnɛ in barika bonya kosɔn a ka farigan Ala k'a ban pewu farigan min mɔgɔ o mɔgɔ la an b'a ɲini bi su in bonya kosɔn Ala ka bɛɛ ka farigan ban degun gɛlɛn bi mɔgɔ o mɔgɔ la Ala ka bɛɛ ka degun ban assalamu alaikum. An ka wajulikɛla fɔlɔ n'o de ye Ustaz Abdurahmane Darabo ye ale laseli mun kɛ an ka jango lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko tɔnin bannen kɔfɛ ka sɔli alakira Muhamadu kan a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani mumini fɛn o fɛn n'o ye sen da alakira sunɔra baara ɲuman kɛli sira kan fo ka taa se lahara jɔdon ma. Alhamdulillah an sigila hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin ya rabbi ala sɔn. Sigi jurumu yafa Ala k'o di an ma. Amin ya rabbi. Sigi a kanda Ala k'o di an ma. Amin ya rabbi. Sigi limaniya Ala k'o di an ma. Amin. Sigi Ala ɲɛ siranɲɛ Ala k'o di an ma. Amin ya rabbi. Ka tila ka ɲini setigi Ala subhanahu wa ta'ala fɛ. Naam. Ni kɛnɛ in yɛrɛ bonya kosɔn ani nin baara in bonya kosɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka Ala ɲɛ siranɲɛ de di an ma. Amin. An bɛ kisi ni min ye lahara. Amin ya rabbi ala sɔn. Wala k'an karamɔgɔ fo. Kosɛbɛ. Sayyid Sherif Usman Madana Haidara ka fo ka barikada ale ka wuli ka jɔ o de y'a kɛ nin kɛnɛ in sera ka dɔn. Siga t'a la dɛ. Ale ka cɛsiri o de y'a kɛ nin kɛnɛ in sera ka dɔn. Wulibali. Ale yɛrɛ nɔ minɛli tɔndenw fɛ o de kama nin kɛnɛ in sabatila. Kɛrɛnkɛrɛnya ma an balimakɛ a n'an ka président Idrisi Yaro diɲɛtigɛ kɔnɔ foyi tɛ kɛ ni sababu t'a la. Ale de kɛra nin kɛnɛ in sigili sababu ye. N b'a ɲini Ala fɛ a ye nin kɛnɛ in sigi cogo min na yarabi ale yɛrɛ n'a ka denbaya Ala ka o sigi ten arijinɛ kɔnɔ. Amin ya rabbi ala sɔn. Ala k'o ka diɲɛ ɲɛ Amin. k'o ka lahara balo. Amin. Ala k'an bɛɛ ka diɲɛ ɲɛ Amin. k'an ka lahara balo. Amin ya rabbi. An cɛla banabaatɔw Ala ka banaw ban. Amina. Kɛnɛbaatɔw ka dɔ fara kɛnɛya kan. Amina. Garisɛgɛw Ala ka foni. Amin. Sabu ka d'a kan nin baara in tɛ ɲɛ ni garisɛgɛ tɛ. O don dɛ. N b'a ɲini Ala fɛ garisɛgɛw Ala ka foni. Amina. Hɛrɛ caman Ala k'a d'an ma. Ya rabbi. O kɔfɛ an karamɔgɔ minnu bɛna laseli kɛ bi su in na n'o ye an dɔgɔkɛ ye Layi Dunboye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛn sabati. Amina rabbi ala sɔn. Ala ka nɛn sabati. Amin. An b'a dɔn mɔgɔ don a ye min kalan karamɔgɔ nɔfɛ n'o ye Seyidi Sherif Usman Madana Haidara ye a y'a faamu wa a bɛ ka baara kɛ n'a ye. Kuma in tɛ baara de ko don. O don walahi o don dɛ. Sabu ka d'a kan kuma ma kɛ cogo o cogo i bɛ ka kuma mɔgɔ minnu fɛ n'olu ye e yɛrɛ lajɛ sabu ka d'a kan diɲɛtigɛ in an bɛ o tile de la. I bɛ ka kuma minnu fɛ n'o ye e yɛrɛ lajɛ i bɛ ka min fɔ an ye i tɛ ka baara kɛ ni a ye a b'i ka kumakan dɔgɔya mɔgɔw bolo. Nka i bɛ min fɔ anw ye n'o y'a sɔrɔ n'an y'i lajɛ e yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni fɔta ye siga dingiri fosi t'a la a bɛ an yɛrɛ fari foni an ka tugu i kɔ wa an y'a sɔrɔ ale ye o mɔgɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ kɛ ten Ala k'an bɛɛ kɛ ten Ala ka si jan di an ma ka kɛnɛya di an ma an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Burkina Faso an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sabati Ala ka sabati. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka laselikɛla filanan n'o de Ustaz Adama Donboyi ye ale ye laseli minnu kɛ an ka jɛ an k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw fɛ ka mɔlu yɛrɛ labɛnbaw fo n'o ye Yarulakaw u ka faso mɔgɔw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ Mali la dɔw bɛ Burukina dɔw bɛ jamana wɛrɛ la olu lo farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ labɛn n bɛ deli k'a fɔ ye province bɛ min labɛn du kelen de filɛ nin ye k'o labɛn ŋaniya sɛgɛrɛw ma bɛlɛmakara ɲinɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ ko al waladu
sirra abi Allahu akbar ya foti fa dɔw bɛ mɔnɛ ni fɛn dɔ ye o bɛ taa o taa nɔ bila mais ala bɛ faw ŋaniya bange denw na olu ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ taama ka taa Ramatulayi Seko fɛ mawludu kama o ye mawludu nege minɛ k'a kanu minɛ nin ka du ye hali nin ka kɛ olu fɛ a diyara o ye ala ko hali n'a ma k'aw ɲana dɛ a bɛ k'aw kɔfɛ a b'a baraji sɔrɔ den dɔw b'a ka ŋaniya bange n'o de ye Idirisa Yaro a n'a balimaw ni mawludu min sigira ala b'a hinɛ se cɛkɔrɔba ninnu ma sabu o sara ni mawludu ko mɔnɛ a kanu b'o la donc ma ɲini ala fɛ Yaro la k'aw a sara bɛ ala bolo kana miiri diɲɛ foyi la min bɛ kɛ mawludu la n'o ma bɛɛ kɛ na min gɛlɛya misi bɛ faga o fɛ fɛn o fɛn ni mɔgɔ bɛ jɔ a la ka dunanw fana a la o y'a bɛɛ kɛ mais fisabililayi o n'u denw n'u musow ni musow ye ka nusaja ni mawludu ko in na k'o ka nafolo don ko la e yɛrɛ bɛ jɔ ka kabakoya mais o y'a faamu aw sara bɛ ala bolo k'an ka musokɔrɔba ɲuman fila fo Asita Pɛr Kuma Asita Yaro o ye min na a falela adamaden ŋaniya ye min ye o bɛ dɔn i den na a caman kira y'o lakale alayhi salatu wasalam musokɔrɔba ninnu ala ka laban ko ɲuman d'an ma denbaya ala k'o k'aw sago ye ala k'an yɛrɛ o laban ɲɛ k'an ka techniciens fo ka vigiles fo ka accueil fo ka cɛfin fo wa ka Gabuguda mɔgɔw bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ n'i ye fɛn kɛ kira ka mawludu la kana fɔ min y'a labɛn a k'a ye dɛ a kɛra ala min ɲɛ na o ɲɛ bɛ k'o la ni lɔhɔrɔma de ye an b'an ka denbayaw labɛn nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔn la sini bɛ dilan nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔn la belema kana ɲinɛ sirifumuso dɔ y'a di ma k'a ye a cɛ fatula ka kɔnɔ dɔ to a bolo kana kɔnɔ a dɔw bɛ yan voleur ka bon a dɔw voleur ka bon hali warijɛ ye mais cɛ kun y'o d'a ma cɛ fatula a kɛra filiyamuso ye donc gɛlɛyara ma sirifo ti mɔgɔ deli olu ti mɔgɔ tɔɔrɔ olu bɛ mɔgɔw nafa de nin yɔrɔ in lamɛn don gɛlɛyara musoba in ma a ye kɔnɔ in ta k'a di dɔw ma silamɛcɛ dɔw ma ko taa nin feere n'a sanna o tuma min mago dilan n'a ye a taara feere mɔgɔw bɔra a kalama ko nin ye sirifomuso dɔ ka kɔnɔ ye o kan ka san hakɛ minɛ dɔ farala kan wallahi mɔgɔ voleur bɛ fara bɛ yɛlɛ i ka feere fɛn kan dɔ bɛ wuli k'i jɔ sisan ko wusula b'a bolo garisɛgɛ wusula la ko 100 hali a t'i lajɛ mais dɔ bɛ wuli n'a ta ye ko 1000 mɔgɔw b'a fo mɔgɔ voleur bɛ yɛlɛ i bolola fɛ o y'a mɛn ko sirifumuso ta don mɔgɔw girinna kan o y'a san a sanni cɛ nana ne wari ka na di sirifumuso ma a ko a sanna ko wari filɛ sirifumuso ko a ma ko a tila i ka kelen ta i ka kelen di yan a ko non a ko ne bɛ min fɛ min t'i ban o di yan min bɛ ban t'o fɛ wari in bɛ ban sirifumuso ko a ma k'i bɛ mun fɛ a ko min fɛ i ka fɛn di yan min t'i ban a y'a faamu min don a ko dugawu kɛ n ye n kɔ ka barika fɔ ka se lahara mɔgɔ ɲumanw ka bɔ n kɔ la mɔgɔ jugu kana bɔ a la kitabutigi b'a d'i ma sirifumuso ye dugawu kɛ silamɛcɛ ye ko ala sɔnna ka dugawu jaabi a ko a kɔ bɛɛ kɛra mɔgɔ ɲuman ala ma sɔn ka mɔgɔ lankolon bɔ a kɔ la ni mun ye ko olu bɛ nata sirifuw ka dugawu la bɛlɛmu nata sirifuw ka dugawu la o ka bon ko ne ni sirifuw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn ye kan kana waso ne ni sirifuw b'an tigɛ don minɛn kelen na o tɛ waso ye mɔgɔ min b'a di o ma o ka bon i bolo ala fɛ a di o ma o don ka di ala ye o nafa o ka hɛrɛ ɲini wa o ka hɔrɔma ɲini o ka dugawu n'i y'o sɔrɔ ka ban a bɛɛ banna wa nin kɛnɛ ye hɔrɔma kɛnɛ de ye
an bangemɔgɔ ye fɛn dɔ dilan ka bila an ye an b'o kɛnɛ kan wa an yɛrɛw ka dɔ dilan ka bila denw ko an b'a kɛ di Umaru ko a kana kɔnɔfan ci fewu kilisi in bɔlen kama a y'a to yen ni kɔnɔ y'a fan tɔɔrɔ don min ka wuli ka pan o don a ka kilisi bɔ Umaru i bɛ mun faamuya diinɛ min hinɛna hali kɔnɔ fan na ko kɔnɔfan kana ci o bɛ tɔɔrɔ se adamaden ma wa dɔw ka diinɛ sigilen bɛ wolo kan a ti lafiya yan wa a ti ninakiriya fo ka to anw t'a la ka sɔrɔ aw yɛrɛ o t'a la silamɛ ye hinɛ de ye silamɛ ye makari de ye silamɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye silamɛ ye yafa ɲɔgɔnma ye hinɛ tɛ silamɛ yɔrɔ yɔrɔ silamɛya tɛ o la ma ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ye Seydi Serifo Usmane Madani Haidara Tijani kɛnɛ ala k'a d'an ma ale de ye silamɛya tiɲɛ ɲɛfɔ an ye ka silamɛya wulibali fɔ an ye ni ka silamɛya di i n'a fɔ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a taara ka to cogo min karamɔgɔ ye silamɛya di an ma ten de o de kama o man di formation mɔgɔw ye min bɛ fɛ ka silamɛya dilan ani min bɛ fɛ k'a tiɲɛ o fila tɛ se ka ɲɔgɔn faamu fiyewu o de kama karamɔgɔ b'o fɔ ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ dɛmɛ na o tiɲɛ dɛmɛ ni jumɛn ye fɛn o fɛn bi mɔgɔ ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na nkalonitigi yɛrɛ de y'a yira ko ne ye nkalon de ye a kuma bɛɛ la o de kama mɔgɔ dɔw bɛ yen o ka kira ye lahara a ka gɛlɛn dɔw bɛ yen hali Firawuna ka ala kira ye walima a ka Musa ye a ka da don a ka ko la o ka nɔgɔ an ka karamɔgɔ dɔw ka kira yeli kan o tɛ se ka kira ye olu bilala ka na tiɲɛ kama o de kama don dɔ la karamɔgɔ dɔ donna Madinɛ a ye kɛlɛ tigɛ o la a ko Madinɛ ko nin ye dugu jumɛn ye o k'a ma ko nin de ye Madinɛ ye ko ala kira ka Madinɛ wa ko nin de ye ala kira ka Madinɛ ye ko ɲɛna ko diyara ale a ko nka min bɛ yen ko a ye kira ka étage jira n'an ka taa arakan fila sela la o ko cɛ ma ko kira ma taa ka étage to yan o ko nka kira ka denbaya n'o y'a furumuso ye ko ni ma kira ka étage ye ni y'a furumuso kelen ka étage sɔrɔ n bɛ arakan fila seli ka n ka ŋɛnɛ siri k'o bɛ n bɔ o ko kira ma taa ka étage to wa a muso yɛrɛw bɛɛ tora bɔgɔso kɔnɔ wa o fatula n'o soma yɛlɛma k'o to bɔgɔbon kɔnɔ a ko mɛ aw dun ko nin de ye kira ka Madinɛ ko a k'a fɔ ko nin ye Firawuna ka dugu de ye o kɛlen mɔgɔ n'o dimina ko a ye Madinɛ nɛni ko a ye Madinɛ lagosi o cɛ minɛ ka taa n'a ye Ɛlkadi fɛ o seli Ɛlkadi fɛ yen Ɛlkadi y'o ɲininka ko mun y'aw na ko foyi ma na ko cɛ ye Madinɛ nɛni a ye min fɔ k'a tɛ se ka fɔ o ko mun don o ko a sera yan ko a ye ɲininkali kɛ ko nin de ye Madina ko olu k'a ma ko yan don ko ala kira ka Madina ko yan yɛrɛ don a ko mɛ ko an ka kira ka étage jira ale la ale ka arakan fila sera an ko kira ma taa ka étage to a ko a ma ko mɛ kira muso ka étage don an ko a ma ko kira muso si tun tɛ étage la ko bɛɛ tun bɛ bɔgɔbon kɔnɔ o yɔrɔ la cɛ ko an dun ko nin ye kira ka Madinɛ ko an ka fɔ ko nin ye kira ka a tɔgɔ de Firawuna ka Madinɛ Ɛlkadi ye cɛ ɲininka a fana y'a fɔ de ko cɛ la ale kɔni y'a fɔ ten de o ko mɛ mun ne bɛ kuma da ko non a ye n kɔnɔ a ko n y'o ɲininka o y'a fɔ ten ala dun ko kuranɛ kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko kira de y'an ka ladege yɔrɔ ɲuman ye Madinɛ bɛɛ ye étage ye bi ka sɔrɔ kira kun tɛ étage la aw dun k'a bɛ kira ladegera a ka fɛn bɛɛ la ka sɔrɔ kira ma si étage la mɛ bi aw bɛ ka ja étage kɔrɔ ka sɔrɔ Firawuna de tun bɛ si étage la o de kama n ko aw ye Firawuna de ladege walima a ye kira de ladege kuma kɔrɔ ye jumɛn ye olu ma dimi sisan ko sabu ko Madinɛ nɛnina ko Madinɛ lagosila mɛ jɔn de y'a se lagosili ma olu yɛrɛw o mara a ka bɛ mɔgɔ min ladege ale ye min kɛ a y'a kɔ don o la ala jugu n'o ye Firawuna ka palais olu tun ye étage ye
mais bi aw bɛɛ bɛ ka étage jɔ aw dɔn ko fɛn bɛɛ ye bida ye ala kira ma min kɛ n'i y'o kɛ o ye bida ye hali tile filanin na i bɛ dɔw ka kuma lamɛn kabako dan don k'i ka jɛ kɛ ni dulɔmila ye ka teriya kɛ n'a ye ka jɛnatigɛ baara kɛ n'a ye walima dɔrɔki tala ye k'o ka n'o i ka jɛ kɛ ni bida mɔgɔ ye mais n'i y'o ɲininka bida ye jumɛn o tɛ se k'a fɔ ka sɔrɔ bida ye fɛn min ye fɛn min ma kɛ kira tile la mais fɛn o fɛn b'olu bolo a bɛɛ bida o bɛ ka waso ni fɛn o fɛn diinɛ tɔgɔ la a kelen tɛ ko ala kira taara k'a to o y'a bɛɛ ta kira nɔ na kira kɔfɛ ala kira kɔfɛ la a bɛɛ nana o kumana k'a yira ala kira sallallahu alaihi wasallam a nana ni diinɛ min o ye hinɛ de ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kanu o de kama Fadlu bun Ayati a ka kalanden dɔ bɛ yen a bɛna fatu su na walada bɛ min bolo ala kira jogo kelen dɔrɔn o ye jumɛn ye al-adala ladiriya mais yala an ka se o ma an bɛɛ sigilen ka min kɔnɔ nin waati in na an bɛ labɛnw na k'o ye jumɛn ko sunkalo sunkalo tɛna se sa dɔw ka alabato kalo bɛna daminɛ mais ka n'i yɛrɛ nɛgɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam dɔ nana kira ma don dɔ la a ko kira ma ko se tɛ ne ye ni sunkalo bɔra na ni sunkalo wɛrɛ tɛ n tɛ sun n tɛ nafila sun kɛ wa ni seli 5 kɛ n'o seli faridalen dɔ tɛ n tɛ dɔ wɛrɛ seli o kɔrɔ jumɛn n tɛ si ka seli tɛ nafila seli a ko o kɔfɛ wari tɛ n bolo ka jaga bɔ wari tɛ n bolo ka taa hiji la a ko Mamadu ne bɛ min sara bɛlɛ min lamɛn kira ko cɛ ma a k'i bɛ alijinɛ kɔnɔ jannu sajara a fari fonina yanni cɛ ka taa kira ko na fɔlɔ a ko fɛn fila bɛ yen n'i ye nɛn kɔlɔsi ka bɔ o ma fɛn fila wɛrɛ bɛ yen n'i ye dusukun kɔlɔsi ka bɔ o ma fɛn fila wɛrɛ bɛ yen n'i ye ɲɛ kɔlɔsi ka bɔ o ma i bɛ alijinɛ kɔnɔ bɛlɛma o fila in dɔ ma nɔgɔ ala kira ko fɔlɔ ye jumɛn ye a ko iza hafasta lisanaka ani isnayni al-ghaiba wal kazib ni mɔgɔ bɛ alijinɛ na i ni ne Mamadu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ i kɔlɔsi i nɛn kisi ka bɔ fɛn fila ma a fɔlɔ fan fɛ k'a bɛ yasini kala kala ne y'a kun kɔrɔta ka karamɔgɔ la k'i bɛna mun ko bɛna yasi kala ko kana kala n'i ye kalanden banni ye kuranna na ko kana kalan kunda kuranna dunge do tɛ a ko a ma ko a kana kala a ko n'o ko layilala fɔ a ko ale t'o fɔ karamɔgɔ yɛrɛ kamana ganna a ta dɔn min kɛ ka sɔrɔ ale ka kalandenw la joli dɔw don kalandenw la ɲuman dɔw don min bɛ siran ala ɲɛ ale yɛrɛ ɲɛna a tor'o la dɔrɔn cɛ ni binna a ma sɔn kuranna ka kalan wa a ma kalima fɔ u taara sutura karamɔgɔ tora kasi la dɔrɔn a donna so kɔnɔ tile 40 a ma bɔ n'a hakili jigira kamile la a bɛ kasi parce que ale y'a ye a kun cɛ sirilen don ala ko la cogo min kana y'o ka bɔ ko kuranna tɛ kalan ko yasi tɛ kalan ale kunna wa kɛlɛma a m'a fɔ ko ale t'a fɔ mun nana kɛ karamɔgɔkɛ sigura ka kalanden ye mɛlɛkɛw y'a minɛ o bɛ taara n'a ye jahanama na a y'a ɲininka ko a ko mun de ye ala dɔn bɔsi e la ten fo ka se nin ma a ko a karamɔgɔ ma ko fɛn 3 dɔrɔn fɛn 3 o de ye ala dɔn bɔ n na n ma sɔn kuranna ka kalan wa n ma sɔn ka kɛlɛma fɔ fɛn 3 a ko 3 fɔlɔ ye jumɛn ye a ko ɛnamima ne tun ye yebali fɔla de ye ni ne nana e fɛ min bange e la ni n bɔra e fɛ min yira tɔw la o tɛ kelen o kɔrɔ karamɔgɔkɛ ɲɛna ale ye waliyu de mais n'a bɔra o yɔrɔ la a bɛ jogo wɛrɛ kɛ mais ala ɲɛ b'a la
a ko namimaya min ma k'i ɲɛna k'i da don a la ka dɔ mankutu tiɲɛ ka dɔ tɔgɔ tiɲɛ k'a ka hɛrɛ lagosi wallahi i satɔ i tɛ kalima fɔ ne o ne ye tiɲɛni kɛ du dɔ kɔrɔ ka tiɲɛni kɛ sigida dɔ la ka tiɲɛni kɛ mɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ala tɛ sɔn o ne ka kalima fɔ a satɔ mɛ an ka tafsiri gɛrɛ dɔ lajɛ du dɔ dɔrɔn kuranɛ yɛrɛ tɛ lajɛ tugun dɛ du dɔ lo dɔrɔn dutigi dɔ n'a denw walima n'a ka jɛkuludenw o de ye tafsiri ye o kɛbaga bɛ ala ye lahara o de kama n'i bɛna taa tafsiri lamɛn a yɔrɔ woloma ala kira ko dɔ bɛ kuranɛ kalan k'a b'a yɛrɛ danga mɛ ninnu bɛ nkalon min tigɛ hali firawuna t'a tigɛ hali sitana bɛ siran o ɲɛ a ko namimaya a ko filanan a ko alhasad a ko hasidiya mɔgɔ ka hɛrɛ kun man di ne ye n kalanden ɲɔgɔn ka hɛrɛ ne y'o mɛn n bɛ tiɲɛ cogo ɲini na o tigilamɔgɔ tɛ se ka kalima fɔ a satɔ n'o ye kuranɛ kalan kuranɛ b'a danga sabu ka da kan ale tɛ kuranɛ dunge wa ni kuranɛ kalan n'a ye dɔrɔn danga don a ko a sabanan a ko bana dɔ tun bɛ ne na dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ n ye ko diɲɛ don o don ni san yɛlɛmana san o san n ka dulɔ wɛrɛ kelen min ni ma min san min bana in bɛ wuli mɛ n'i y'a min bana in tɛ wuli awa ko ne tun bɛ nin min mɛ karamɔgɔ t'o dɔn o don adamaden mana min kɛ i y'a kɛ yɛrɛ de n'i y'i kɛ mɔgɔ ɲuman ye karamɔgɔ kɛrɛfɛ a kɔfɛ n'i min kɛ ala ɲɛ b'a la a tɛ baraji sɛbɛn a tɛ juruma sɛbɛn ala min b'a bɛɛ sɛbɛn o ɲɛ b'i la i ɲɛ o ala ɲɛ kɔrɔla la hali ni mɔgɔw k'i ma ɲi mɛ i ɲɛ ala ɲɛ kɔrɔ mɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ waliju ala ɲɛ kɔrɔ kafiri o yɛrɛ kuntɔɲɔ de o wa a b'o cogo la kira ko n'i bɛ fɛ i n'ale Mamadu ka ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ k'i k'i nɛ kɔlɔsi kana nkalon tigɛ a filanan kana sɔn fewu ka mɔgɔ dɔw kɔrɔ fɔ k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a mankutu tiɲɛ an ka tafsiri kɛ yɔrɔ dɔw y'o de bi ala k'an kisi a ko kɔfɛ cɛ ninnu sajara a bɛna taa ko kana taa fɔlɔ i jɔ a ko wa kalbaka min an isnɛni i dusukun a kisi ka bɔ fɛn fila ma o fila ye jumɛn ye ko al-ghil wal hasad juguya fin n t'a fɛ n mago t'a la a bɛ lebu cogo di o ye ka hami o ye ka cɛsiri ye o ye ka wuli ka jɔ ye ani hasidiya kira k'o tigilamɔgɔ i tɛna Mamadu ye lahara n'i bɛ fɛ i ka ye lahara i jija kana kɛ hasidi ye wa kana mɔgɔ juguya a ka hɛrɛ la kana mɔgɔ juguya ka tɔɔrɔ s'a ma o kɛlen cɛ bɛna taa kira ko a ma ko kana taa a ma ban a ko wa nazaruka ani isnani i ɲɛnɛ filɛli kɔlɔsi ka bɔ fɛn fila ma a ko taaru ko nazaru ila ma haramala kana sɔn ka haramu lajɛ ala ye fɛn o fɛn kɛ haramu ye kana lajɛ ni ɲɛ o de kama dɔnnibagaw b'o lajɛ haramu lajɛ ko jugu k'a bɛ ala dɔn bɔ dusukun na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ haramu lajɛ n'a ɲɛ ye ala ye fɛn minnu lajɛli kɛ haramu ye tuma bɛɛ bɛ k'i ɲɛ jɔ a kan k'a bɛ ala dɔn bɔ mɔgɔ dusukun na a filanan wala tuuzi muslimana kana mɔgɔ si silamɛ si tɔɔrɔ ni ka filɛli ye ka silamɛ dɔw lajɛ fo k'a tɔɔrɔ a tigi yɛrɛ y'a ye k'i bɛ k'ale lajɛ cogo dɔ fo a degu la ala kira ko mɔgɔ o mɔgɔ ka baara kɛra o k'i t'ale Mamadu ye lahara o la ma ɲini ala fɛ sunkalo bɛna se a bɛ ɲini an fɛ sa an k'an taa yɔrɔw dɔn o mana n'i taa yɔrɔ dɔn a ka ca la ala bɛ hinɛ na yɔrɔ o yɔrɔ tafsiri min b'a d'i ma ko silamɛ ye hinɛ silamɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛ ye ɲɔgɔn gasi kɔlɔsi silamɛ ye jogo ɲumanya o yɔrɔ lamɛn mais silamɛya ye an ka ɲɔgɔn kɛlɛ an ka ɲɔgɔn faga mɔgɔkɔrɔba ka bonya tɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ ka bonya tɛ yen bangebaga ka bonya tɛ yen k'i n'a bɛɛ ka kan n'i tora o yɔrɔ lamɛnni na ni min ye sɔrɔ i y'a ɲini dɛ ala kira ko hali mizana tɛ turu dangaden ye
e do metara dangadeya kala dɔ fɛ ka taa dangadeya walada minɛ dɔ fɛ ka taa dangadeya tafsiri minɛ dɔ fɛ e bɛ tila ka kɛ jumɛn ye ala k'an kunna diya o la su in na ala kira sallallahu alaihi wasallam a jogo kelen n'o sabatila diɲɛ na a bɛ diɲɛ dilan ale lo b'an ka duw dilan ale lo b'an ka duguw dilan n'a sabatila mɔgɔ yɛrɛ la ne tɔgɔ tɛ kelen i bɛ diɲɛ baara o baara n'o kelen y'i sɔrɔ sabatila i la i bɛ bila tɔw ɲɛ o ye jumɛn ye ladiriya ladiriya tileniya n'a donna du kɔnɔ du bɛ jɔ mais ni ladiriya bɔra du kɔnɔ du tɛ ni ladiriya donna baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ bɛ jɔ ni ladiriya bɔra yen a sinɛ bɛ na a sinɛ ye jumɛn ye o ye janfa ye ni janfa nana yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ b'a la e balimacɛ dɔ ye bila k'ale ka feere dɔ kɛ yen ale ye patron ye baarakɛden ye ni ladiriya sabatila aw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ laban bɛ kɛ patron ye ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ala b'aw yamaruya ni min ye o de ye ladiriya ani ɲuman a ye kɛ ladiri ye ni ko nin ye kilo kelen ye o k'a sɔrɔ a dafara sunkalo la an bɛɛ bɛ labɛn na commerçant bɛɛ bɛ labɛn na silamɛw mago bɛ jɔ mun na sunkalo la an b'a ɲini ka bila mais a ɲini ka bila mais a feere cogo ɲuman na n'o tɛ ala bɛ ba i la fɛn min ni min man kan ni silamɛ ye nin utiliser a bɛ bana s'a ma fɛn min tiɲɛna e yɛrɛ bolo a tɛ san mais ko sunkalo k'a bɛ san ka sɔrɔ e b'a dɔn k'a dati banna e y'o mara ka sunkalo kɔnɔ i ma kɛ ladiri ala kira dɔn ko man gasana falaysa minna ni mɔgɔ min an silamɛw janfa ka an namara ka fɛn jugu feere a ma o t'an dɔ ye ni ye sumani da ɲaga dɔrɔn a ma dafa dɛ ni ko nin fɛn ye nin ye a ka sɔrɔ o don o de kama imam ali b'o lakali a ka kuma ko el adilu asasu bihi kiwamul alim ko ladiriya de ye fondation ye diɲɛ yɛrɛ jɔni bɛ min kan ni ladiriya tɛ diɲɛ tɛ lafiya gɛlɛya o gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya o gɛlɛya bɛ sigidaw la a bɛɛ ye ladiribaliya de ni ladiribaliya donna jɛ la jɛ bɛ tiɲɛ n'a jɛra donna baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ bɛ tiɲɛ n'a donna hali aw ni ɲɔgɔn cɛ teriw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kɛ ladiriya de bɛ baara bɛɛ dilan se n'ale ko diɲɛ yɛrɛ sigini b'o la k'o de ye diɲɛ yɛrɛ ka fondation ye ladiriya ni kɛra dɔgɔtɔrɔ ye tile ordonnance min bɛna sɛbɛn o sɛgɛn cɛ ka bana y'o de ya o tuma na a b'o cogo la ladiriya se n'ale ko ladiriya o de ye diɲɛ jɔsen ye wa o dama tɛ dɛ a ko ɛlɛ adilu kiwama lil anam adamaden bɛɛ danfɛn bɛɛ ni min kɛra ladiri ye o de bɛ baara ɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ danfɛnw jɔsen yɛrɛ de ye ladiriya ye ala ye fɛn o fɛn da a ye ladiriya ɲini a bɛɛ fɛ tileniya o tuma n'i tilenna i ka baara la a hɛrɛ b'i ma ni tilenna i ka sigida la i ka du kɔnɔ a hɛrɛ b'i ma adamaden mana tilen ka fɛn o fɛn kɛ a hɛrɛ b'i ma parce que ala yɛrɛ lo k'an ka kɛ ladiri ye i kumatɔ kɛ ladiri ye baara o baara n'i b'a kɛ a kɛ ladiriya la nkalontigɛla ma kɛ ladiri o seere jugu seere tɛ ladiri o o tuma n'i kɛ ladiri ye ko kɛra cogo min na da a fɔ ten hali ni jalaki lolo kira ko kulul haqa wallahu ala nafsika ko tiɲɛ fɔ hali n'a b'i yɛrɛ kan ladiriya wa sennale ko cogo di tuguni a ko el adlu junnatul dawli ko jamana yɛrɛ ka kɔtɛrɛ ko ladiriya don ni ladiriya sabatila jamana o jamana kɔnɔ ko kɔtɛrɛ don kɔtɛrɛ ye min ye kɛlɛkɛlaw fɛ o bɛ tasa datugula dɔw bɛ i n'a fɔ tasa dugula n'i bɛna ni mɔgɔ min ye bugɔlen bamuru i b'a kunbɛn ko ladiriya ye tɔɔrɔ kunbɛn n'a ye jamana kɔnɔ ni jamanadenw ladiriyala jamana ɲɛmɔgɔw ladiriyala
jamana karamɔgɔw kɛra ladiriw ye ala ta ye min o y'o fɔ ala ka jɔn ye o m'o namara o m'o tɔɲɔ wa commerçants kɛra ladiri min bɛ ɲɛ jamana kɔrɔ na n'o feere o mana fɛn feere jamanadenw ma olu yɛrɛ ka intérêt dɔrɔn kama min bɛ jamana ci n'o kɛra ko o ye hɛrɛ ye jamana ma wa ko bɛ kɛ kisi sen nali ko cogo do tuguni ko bile adili tata dɔ a fɔli barakatu ko baraka bɛ jidi de ni ladiriya sabatila mɔgɔ mɔgɔ la i bɛ baara o baara la ni ladiriya sabatila k'a b'i ka baraka jidi i bɛ baara o baara la ni tiɲɛ ye kɛ ladiri min t'i ta ye kana sɔn ka ɲɛ b'o fɛ a bɛna hakili jigin don dɔ la Umaru denkɛ dɔ a ka taama dɔ senfɛ a taara sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen n'o ye kamalenin dɔ a bɛ ka baganw kɛ a ko a ma ko e bɛ baganw gɛnɛ a ko ne bɛ baganw gɛnɛ a y'a ka dumuni bɔ a ko bagan gɛnɛ ma na n ka dun e ye bagan gɛnɛ ko a ma ko ne sunni don a ko nin tilegan in na a ko tile bɛ gan ka tɛmɛ nin ka don dɔw la ne bɛ sun a ko ti basi a y'a ka dumuni kɛ a ko bagan gɛnɛ ma min ma e tɛna dɔ feere ma wa i ka bagan kelen feere ma n b'a kan tigɛ an b'a jɛni n'i ka sun tigɛ an b'a dun ɲɔgɔn fɛ wa wari bɛ k'i kun e a ko a ma ko a ko ne ta ti baganw ye a ko non a ko i b'a fɔ i makɛ ye ko surukuw y'a dun ko surukuw y'a dun n'o kɛra wari bɛ k'i kun wa i fɔnɔ fara sogo la a ko ni ne ye makɛ janfa k'a ka bagan feere k'a ɲɛ t'i na ko ala fana dɔ k'o ɲɛ t'i na wa kamalen tora kuma tan ka segira fo a ka sira Umaru denkɛ ka sira ka fara kan mun nana kɛ Umaru denkɛ y'a ɲininka k'i matigi ka so bɛ min a y'a fɔ a ye a ko n'o don ko a bɛ ɲɛ wula fɛ Umaru denkɛ taara a ye cɛ matigi yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ ye a ko matigi ma ko ne ye ka jɔnkɛ dɔ ye kungo kɔnɔ n bɛ fɛ an ka fɔ ka bɛn k'a la n'a bɛ feere a k'a bɛ feere mais k'a sɔngɔ ka ca k'a sɔngɔ ka ca a ko ne b'a dɔn fɛn ɲuman bɛɛ sɔngɔ ka ca a ye fɛn o fɛn sɔngɔ n'o ka ɲi walahi a sɔngɔ bɛ caya o fɔra o bɛnna a ye wari di Umaru denkɛ ko cɛ ma n'o ye macɛ ye a ko sagaw bɛ feere bagan dɔ bɛ feere a ka bɛ feere a mago bɛ minnu na a y'o san a ko jɔnkɛ ni sagaw ye ta ye o gɛn ka taa o y'a diya a selen ɲɛfɛ a ko jɔnkɛ ma i jɔ a y'a jɔ a ko ala bɛna dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan yanni jɔn ka ŋɛnɛ ko n b'a kɛ o y'a sɔrɔ a tɛmɛna ala ka dɔnni kan ala tilala la a ko ne ma dabɔ a kama k'e bɔ jɔnya la ka tila k'i don jɔnya wɛrɛ la a ko non a ko ne y'a ye ɲɔgɔnna ladiri i ma sɔn k'i makɛ ka saga feere k'a fɔ ko suruku y'a dun ko sabu k'i ta tɛ i t'a janfa a ko ne y'a ye ɲɔgɔnna man ka to mɔgɔ bolo mara la jɔnya la ne nusajara ne ka ladiriya ani ka tilennenya ani ka ala ɲɛsiranya n y'a kanu de k'i bɔ jɔnya na ne ye kɛ hɔrɔn ye ta wa saga minnu filɛ nin n'i y'a san ne mɔgɔ ma ye sagaw la n mɔgɔ ma k'a la wa n ye saga ninnu san k'a d'i ma t'i yɛrɛ débrouiller yanni ala ka dɛmɛ ka na i bɔra jɔnya la o de kama ala b'o fɔ kuranɛ kɔ wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ka diɲɛ walifɛn kɔ ka tile min t'i ta ye m'o don i kun i ma yurugu kɛ i ma fo facture sin i ma feere bali feere ni ka faso janfa ka tɔɔrɔ ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma ala ko ne ala bɛ nusajɛ o tigi la mɔgɔ kɔrɔ k'i bɔ yɔrɔ la e yɛrɛ ma jigin i bɛ bɔ yɔrɔ min ka tila k'i garisɛgɛ yɔrɔ la tɔw bɛ fɔn yɔrɔ min m'a di i ma ye foyi t'o se mɔgɔ ma fɔ ladiriya o faralen ɲɔgɔn na a bɛ fɔ sisan ko jogo ɲumanya min t'i ta y'a to summa alhamdulillah ni barasanuma in nana kuncɛ n'an ka ko labɛnbaga yɛrɛ ka dakurunya fila ye n'o de ustaz Yaro Dirisa ye a ye dakurunya fila min fɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ
اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره أمسك على فوق بركة kumi ambla ne maludun kelna otifoye ala iraka kumakando kwale kiraki dan fem belegele ka hina soro kama do no fetugula afana wulla ka abara damna ni an karmogo anan fa anan yajoro sek usman siruf madan hadra nale ka kumakanwe alele ko nikra somgo ka ko mana wuli yoro isoko mana ke fion yalla ke ejoro binfa don an sorla ka bara damna ne o sirawle ka fara bara kormonka sabula am mochew o lutu yemadu kelawle comme o makka anyana antle ane kebba mintle bena miye an faye anan karmogo a sekusman suru madan haydaraye nalle ka kuma kan labatuliye an fana wulla ka bara damna nanga dembawe ka onno fetugu waliya alhamdulillah ne atako wolonvla naye wala ka rabbi sunna inshallah alhamdulillah folikan folo min be ina fana fo chomi an fa munun tara amma jina ala fa alaka ni ke hina an ya fa yuluka an yere karmogo alaka ni ke ajugu malone ka tafe anaka dembaya donc katlaka jamafu vraiment jama bora yoro chama weji awaka dugu gomboro tuga bobo jilaso ena fa yara munu bi amfana ka far dedugu dafe dugu chamanka do an kon taye folile ka dibema mo ka dorme dorani baranna alaka na tayoro langule afew alaka ke argena saray katlaka nga dembaya yerefo vraiment mbaden korke rebe ne ya ye baranna e ba foko tiente bon musolo era nyabola depuis no ko mauludu ka ban ne nunu ya bara damna o ba bara ke chumi o waru fana do alati an yera wolo babe ale era fana ti kofi akula nan deumbe vraiment ko tay fulle ka dibema ustaz wonna faw ti se ka foka ba sabula ni mauludu ne re an karmo ustaz domboy ale ya sire Allah tigara domin ko anga nga mauludu ke alera tuntite makalu sabaka ayanga ne ata ma ya mauludu kuma damna lomin ko amba ken dasi kema sabani binan le tumena posira antara kuma kena ya alefe ngwami feka mauludu sigi ananga dembaya me o folo min kanga ke jatiga min kumbana kabakulu me akera ka teme bo bitani yere ateme tofle ne eteni bo anko ne sarana jama bina hera la chum ka se hera la chum me musaka ko fanfe amma sara han musical an zarati baran kono bo akele fana nafa ammi sorala an yero kalimana bi sabatra kata wa an deun fana bi faka ko olu fana bi ka ko do famu katafe woli an yero no sondia yoroi wala alhamdulillah am ko be se ka min fo rola karamo ka kuma lotuma be toujours baro barane ba ke ake ala yere jati kama ni ake ala nyada kama ala le bi deme katleki wasa donc wonno fetugula ane karamo ka kuma kan ne halibi karamo ko kirana somogo ko silama yere man ka to ko ala kumati am soroma do ambe welwele kam min di silama ye ne yere ye ka fe mana kanye ka valeur yira minti fe ka soama be soama mais ni yere ma valeur gira bo mi yere ti fe ka soama to be tunu do ambe mi ni silama fe mauludu ko kira somogo ko mo sikana to ko ala sabala bi se ka toro surala me ka la harabiye ina fo bi se ka hero surala yan fana ka ta la harafana soro alhamdulillah be fla bago befo ka jama befo ka o yero fo aka chesiri na ka wulka jola sabula bora barado le la ka tlenya assemblée tumbe abora wala ka tlen deduguya bo sogoma fana abe wulla ka ta don barado kono abe nyini ala fe wala shiga an kenawe ka dawma ka teleso yero fo mi sirwula tv donc ka wulu fana fo ne yoro fitin doye ni obuna yere ka émission bo tuma obi kon ka foy no e kibla awma afana be kibla awma aka fen bi bora bi pour que munu prenne le cas kono ka sika fle
cɛ vraiment baara nin ka ca nin ma mais o bɛ nin bɛɛ kɔlɔsira ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma vraiment o yɔrɔ nin fana diyara an ye an bɛ foli di o ma. Komi kun y'a fɔ n ka kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun ye an ye Dedugu min bɛ Burkina mara la ka bɛn ni Alakiraba kisi ni nɛɛma b'a ye a ka bangeni kɛnɛ sigili ye Jamiyatul Ansardine tɔn de cɛsirilen dɔ fɛ n'o de ye Ustaz Yaro Dirisa ye ka d'a kan i mana min kɛ Alakira ko la bi i b'o de sɔrɔ i ɲɛ sini min baara bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2026 an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛ basigi ni bɛn ni keleya ye jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira